Bamanyere che ani muso demse ani mabakoro radio nura FM kanuba de bala mejere jakulu malikono ani malikoka ambe fuli ani tonni ambala se obele jile mani watina aw manake nye yoro aw kado ka fo aw ka fuli ani tonni obe awnga kuma so bay ngonnana nobe radio nura FM kuma so bay nabe akofo bikononto ani nani tomi murumuru duru duguma jeni chugoina wuli ka joni che suru de bi kefa bele jile fe mim se ka to aw kado radio be nyini ka gere radio la yalsa minye kuna funi nyuma obse ka lasoro e chugo mina la radio nura FM alebia audi kamani ala sonama amana wuli ka joni chesiri femfenke kuna funi ko sira feni ala ka jey awte nimisa nayo sogolento awka radio mandila nayo jigike awka radio nura FM ame fulin tanni ambala si awekado kanubani de mebabe nyeroro ambe au befuka au be walimando ka foyo halibi ayo sogolento awka radio mandila ka fulla si jala koroji a cheni muso ademse anima bakoro aduguti la kaw ambu fuka o walimando angana nyina awekado jala koroji tuti ka bawko angana nyina fana ka fulila si muso jekulu ani demse jekulu anga fuli ani tonne o be ka nyeshi au bela jele maka fo aw nyena ayo bismillah awka nura FM sanfe kunyumani wereda alebe jala koroji fe ansigi robbena awekado o yoro indema ambe fuli ani tonni amba lase ko nyumani wereda che ani muso demse ani mabakoro amba befo ka be wali mando ka fa bela jele nyina kuku bismillah radio so sanfe no be nura FM ko fo ko dugu awekado o jera almamila kaw amba ufu minye awekado dugu tigila kaw amba ufu na manye ka fa be ni chugoina ambe fuli tonni amba lase malien diuma minum be jamana ko ka nube anname awekado ani malien diuma na ke nyero ni watina ka fo ko aw club nura FM na ambe awfu nika awali mando ka fo ya halibi aw ko dana sisi ni ala sodama awtefo awjigiko ambe fulasi minye kuna funi kene agafere awekado abarake baw ambu fuku wal nyumando menu ka chesiri baraka ka bu kosobe yalsa gafe abseka nyina maya ambe Mohamed de Kulubali nanga makufa fa amba fu misra ka ka bilbili liberty kare misra anga fuli be ka nyishi ima na nyifa fu kuma sukolo shilembe ale de fe ale ni yokuba gindu dogono ke fama fu kata si Jibril awekado sisoko manimbebia Jibril mata awe Yusuf sisoko sake Yusuf sisoko do Yusuf mata awekado somadena amata araidala abe komi Messi be kalimania doni abarka ala inote kliflani na kungemba bulu faye nga Messi ambi foki wali mando eni chesiri ka fuli ani tonne kala se ina aramama anyere de muso ka klaka fuli la se awekado maflama nobe awekado baje na kofo jene ko ne ko adambile fu yan fu mi emur babula amba fuka wali mando otemene ngo kaboy ne go be gawsu keta ga sonde fer misara ka bilibili mi emur babu dangoro ba jela koroji bilibili fuka ta se bako fe ambe fulla se bela jile ma yirma nyama koroni watina ka funyi na kuni chesiri uni wulika jo gawsu keta ga sonde fer ne go be ale de bulo amba fu fando fe burama atrore mamu kamara mode jobre sorabu info burama ne go ba le bulo ni watina Facebook fa felala amba fu ka wali mando ka ni chesiri ka ni wulika jo minye awekado malirapu onake ofana malirapu terobe jimendodi malirapu wodi do mikro rapu aleye awekado ofana kebai amba fu ka wali mando kuma so ngonnana Bwakari trore beti awekado nga fulinto nibe kanyeshe ndongoma nere memunatu di nga fujema ka madu maiga dugu jera kuna funi chamambia soni ambanda dolanga yenoche Momandi dakilina Bwakari salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulu be nyaaju mama alhamdulillah ma ala tan ko sobe kulu kani bang doni lumo mo holu sitadi bashi foite tanati tanamantili tana foite aywa bismillah saha nyama ya fotu mna songore nambe masa ala ta'ala tan ko sobe masa yin sebe ko barika das ko madaina ko sobe ne masa yin tanu so madaina ami seli chama ke kira la kuntiki kanode muhammadu rasulullah kishi anene ma chama be kanyeshi alima o bolon ko feina fu yira fotu mna ante sigi anga ni baro ngene ka abada o munya amma sakor nuni ame dugo bilibili ko koluye akla ka dugo bilibili ka nyinu fe sangani wati bela jelena o alaka anyeme ula ni ame fene nyona kuma kalate ambo do fo sangani wati bela jele ibta soro mu lameli kala jekulu dibila ka damne tenena fukata kushimu jumala mamu numbu ka baro bela jele bla maliko no fukata bla mu maliko kanala ko sabke ko nura FM kuna foni balan ko abena daile nyama mba fu bela jele na so modena o bismillah nura FM ale sanfé ou bismillah muye nura gafi ale sanfé an ne gaduru 76 33 43 03 kumanyana ndo awekado bi yedumba yi dum belebele ba do nura FM awekado aleka tabulula sabu niye jate mineke nura FM gawsu keta gason de fer ay take ne gawla abi wati dama bo esema awekado okera esema bela jile temene ngoka boy angoni yajira ka fo minye nura FM ambena dumi sugandi officiel
tellement ko kɛ dati min na away ka dɔn o bɛ to tariku la kosɛbɛ a bɛ sɛbɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ awɔ donc o kɔni bɛ bɛn away ka dɔn mars kalo tile 15 de ma le 15 mars 2020 le 15 mars 2022 donc nin ye san fila ye Nura FM away ka dɔn a bɛ fiɲɛ sama ka bila kosɛbɛ barika ala ye denkurani away ka dɔn an bɛ se k'a fɔ bisa kosɛbɛ awa a kɔni a taamana a bɛ tango la a taamana yɛrɛ denkurani taamana kosɛbɛ alhamdulilayi tango yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ o nɔgɔyara kosɛbɛ kuma an b'a fɔ Idrissa Kulubali ye away ka dɔn ani Nura FM kanuba bɛɛ ko bi ye away ka dɔn Nura FM kosɛbɛ a ka anniversaire o de ye bi ye baaraw ɲɛbila kow daminɛna kabiri juma don ka n'a don a kɔnɔ a bɛ taa datugu juma wɛrɛ ni ala ka jɛ ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye bɛɛ fana ka fara anw kan an ka jɛ ka dugawu kɛ Nura FM ye yalisa Nura FM a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ hali bi cogo denkurani don ani arajo so damadamaw bɛ yen minnu kɔni tɛnkura ɲɔgɔn na minnu dira ɲɔgɔn fɛ hali bi an n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ foli lase Ami Baba Sise ma a ka arajo n'o ye Sahel FM Sar FM ye away ka dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Alassane Moulaye Aïdara Bawule FM kɔnɔna na an bɛ foli tɔni lase Seydou Umaru ma ko ne ko k'a Traoré bɛɛ ye arajo sow ye minnu kɔni bɛɛ dira ɲɔgɔn fɛ waati kelen na ani fɛn o fɛn min dira o waati in kɔnɔna na an bɛ foli lase o bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛnɛ kelen in kɔnɔna na hali Zahara 2 min bɛ anw kɛrɛfɛ a fana dira o waati kelen in kɔnɔna na nka dayɛlɛ waatiw de ma kɛ kelen ye kuma dɔgɔ kunnafoni an bɛna don a kɔnɔ sɔɔni nka ni ala sɔnna ma min ye away ka dɔn anw bɛ jigin ka bɔ gafe la labɛnw bɛ sabati ɔnzɔn coupement de gâteau i ka cɛ nin tɛ k'a ɲɛna ɲinɛ dɛ a bɛɛ ti k'a ɲɛna nin kelen nin ti k'a ɲɛna ɲinɛ dɛ Baba Adama a b'a sɔrɔ yen ayiwa bisimila a ta b'a sɔrɔ yen gâteau in bɛ tigɛ ka sɔrɔ ale ti an ɲɛ n ka b'a sɔrɔ yen di gâteau belebele ka tila k'a bila direct la page Facebook sanfɛ jo bɛrɛ bi yan siga t'a la dɛ gâteau belebele ɔnzɔn coupé joyeux anniversaire bɛ fɔ o kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma joyeux anniversaire joyeux anniversaire Nura FM joyeux anniversaire ni ala ka jɛ ye a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sɔɔni ni ala sɔnna ma min ye away ka dɔn arajo Nura FM sanfɛ nka yan'o cɛ sa an bɛ foli lase arajo so tɔw ma ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ sanga ani waati an b'u fo k'u waleɲuman dɔn arajo Mansour a bɛ Kati away ka dɔn o mara la 90.00 ɲɛma o ye away ka dɔn Modibo Traoré min ye Haruna Kulubali Mackenzie a fana bɛ yen Bakari Demaga an b'a fo ka waleɲuman dɔn arajo min bɛ yen n'a bɛ arajo Bawule ko fɔ ani arajo Layidu an ka foli ani tanni o bɛ ka ɲɛsin away ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma o bɛ Buguni ko fɔ professeur ba in bɛ yen de n'o ye professeur Musa Kɔnɛ a n'a ka jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Nura FM sanfɛ Sama FM a bɛ Yanfoli la Yakuba Kɔnɛ DG do min ye Sɔgɔna Daɲogo away ka dɔn a bɛ émission min kɛ o ye danbe kɛnɛ o bɛ bɔlen kɔ Bili Sumano de Girio an b'a fo ka waleɲuman dɔn arajo Jitigi FM min ye away ka dɔn Kɔlɔnjɛba a fana bɛ Kɔlɔnjɛba k'a bɛ SMTD la an b'a fo ka waleɲuman dɔn arajo Epifane Kolokanikaw b'a lamɛn o sanfɛ ala ni Honore Jara sababu Magan Fane Erekotradi Ɲamadu Lamini Konare bɛɛ ko a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkolo Jalo Ablaye Kulubali ani ka dɔn Ajaratu away ka dɔn Konare ka b'o bɛɛ la ka foli tɔni lase arajo Dafina baarakɛlaw bɛɛ ma directeur ba o ye away ka dɔn Mamadou Doumbia ye promoteur ye Dawuda Bagayogo ye Japon fana bɛ yen nin bɛɛ bɛ fana ko fɔ n tɔgɔ Wa FM baarakɛla minnu bɛ tobiya n'a lamini bɛɛ an b'u fo directeur o ye away ka dɔn Sirima Kulubali promoteur o ye docteur Ablaye Dambele Musa Ba caisse de retraité o ɲɛmaa don madame Mungoro Jean d'Arc Kamati an ka musokɔrɔba Christine Gorobinɛ Christine Mungoro ko n k'a f'i ye ko joyeux anniversaire Samba Jara Tambour Joseph Tienu professeur do Bankasi away ka dɔn directeur d'école fana don radio Coton FM Sikaso n'a lamini an bɛ foli lase Mahamadou Siribe n'an ko a ma ko Bajo an kɔrɔkɛ ba don ka b'o la ka foli lase Sori Ibrahima Traoré min ye directeur du programme n tɔgɔ Danbe away ka dɔn o bɛ Sikaso fana Yaya Jurute a b'an lamɛn jonko ala ni arajo so fila ye Coton FM ni Danbe o bɛ ka wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ sabu Sikaso kow b'an wele a bɛ kɛ su fara tile kan ka foli ani tanuni k'a lase anw ma Yaya Jurute DG Abubakar away ka dɔn Sanogo Butelizi an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin u ma arajo Bajɛ FM Tukoto an kɔrɔkɛ ba n'o bɛ Mokhtar Thiam ko fɔ ale de y'a promoteur ba ye k'a ka salamu alaikum arajo Badiɲa
Banankɔrɔkaw fe Yakuba Mariko ale be ale ɲɛma ye Bengola Senukaw fe Musa Kone numéro 2 ale fana ye o ɲɛma ye ndɔgɔ radio min be n'a be sigija kofɔ a bɛ awayika dɔ kalana 98.5 a ka ca Ala fɛ Guinée kɛrɛfɛla dugu fɛn fɛn be bɛɛ bɛ anw lamɛn Ala ni awayika dɔ sigija sababu sabu ka nɛgɛjuru bi sa ma waati bɛɛ directeur o ye Umar Kulubali min ye régisseur Saran Dumbiya a bɛ Saran fo k'a waleɲuman dɔn ndɔgɔ radio min be n'a bɛ FM Njayikura kofɔ Ɲɔrɔ mara la Ɲɔnɔ mara la an ka foli tɔ ne bɛ ka ɲɛsin Mohamed Fahingina an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Nura FM sanfɛ halibi radio Nura FM kɔnɔna na ka foli tɔ ne k'a lase an kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma fɛn fɛn de be n'u b'a lamɛn jango tɛ sigi ɲɔgɔn kunda ndɔgɔ min ye awayika dɔ Musa Ɲari garagetigiba don a bɛ anw fɛ yan ko ɲumani an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Daramani Keyita Espagne Daramani Madrid Daramani Nura Tɔma Daramani Keyita ni waati na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Diye Jara ale ye awayika dɔ moto dilanna ye a bɛ nafaji k'a ka foli bɛ kumaso in kɔnɔna na a fana ye Nura kanu kosɛbɛ Ɲɔrɔ surufukɛ o kɔni ba jɔnjɔn tɔgɔ sigiɲɔgɔnya sira fɛ k'a jatu sanɔgɔ ani k'a dɔ Daniya Traoré an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma Madame Kone min ye awayika dɔ Orokiya Kulubali Kone ka awayika dɔ sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔ k'a salamu aleykum bɛɛ bɔlen kɔ an bɛ foli ani tɔni an b'a lase Amadu Kɔntama ale bɛ kasi la a b'a lamɛn kosɛbɛ ka bɔ yen ka foli ani tɔni k'a lase Musa Traoré Moribabugu Madu Traoré Sake Moribabugu droit la a b'a lamɛn an ka foli ba ye Mahamani Alkaya Touré Mahamani Alkaya Touré a bɛ Abidjan nin waati in na a fana b'a lamɛn Kader Dambele monsieur le maire Ɲɔnɔ maire don awɔ maire kɔrɔ kun don Ɲɔnɔ nin waati in na a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ɲɔnɔ de ma monsieur le maire an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a bisimila Nura FM awayika dɔ o sanfɛ Yakuba Sanogo Sefa Kalako min ye commune de Kalana a fana bɛ fo k'a salamu aleykum o tɛ siga t'a la dɛ ndɔgɔ kuma e y'o k'a la wa Sokuba tɛ dɛ Nura FM de don a diyara n ye Gawusu merci beaucoup i ni baraji i fana y'i jɔyɔrɔ fa ndɔgɔ hali bi kunnafoni sira fɛ an bɛ foli lase Baba Adama Touré ma a b'a lamɛn kosɛbɛ min ye awayika dɔ Baba k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka b'o la sa a bɛ faransi di min ye awayika dɔ Adama ko ne ko k'a magasa min ye awayika dɔ Zumana ko ne ko k'a Jakite Madame Jakite Safiyatu Kamara Magandiko min ye faransi ye a fana bɛ fo ka waleɲuman dɔn ka b'o la ka foli ani tɔni k'a lase Lasana Fofana Dankɔrɔba in na bɛ Mali kɔnɔ yan an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn n'an bɔra o bɛɛ kan an bɛ munumunu ka taa hali bi min ye awayika dɔ Espagne an bɛ awayika dɔ Alima Ɲare fo ko a Ɲare min ye awayika dɔ Italie Sori Jalo be yen Jibril Touré be yen Ibrahima Traoré be yen o tɛ Italie ye ka munumunu ka taa min ye Genève Musa Dambele be yen siga t'a la dɛ ndɔgɔ n'an bɔra Genève an bɛ taa Saudiya jamana kan Ibrahima Touré be yen ka munumunu ka taa min ye awayika dɔ an ka belebele min b'a lamɛn sanga ani waati Bagayoko kɛ Amadu Bagayoko Indonésie a n'a ka denbaya an ka foli b'u ye an b'u fo dɛ k'u ni cɛsiri n'an bɔra Amadu ka foli la an bɛ taa Amérique Lada be yen Amadu Jalo an b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo ka tila ka foli lase a furumuso ma n'o ye Aïcha ye Aïcha Sumunu Madame Lada ka Yusuf Traoré n'a furumuso fo Madame Traoré Mariamu Daɲɔgɔn ka b'o la min ye Awa Gindo min ye awayika dɔ kadɔmuso ni Layidu kadɔmuso ni kankelentigiya Awa Gindo New York an ka foli b'i ye Mamadu Sumunu Madame Sumunu awayika dɔ Mariamu Kɔnɛ Madusi Philadelphie an ka foli bɛ awayika dɔ Mbali Traoré a bɛ awayika dɔ Zɔtɔ Madame Cissé Abili Adamu Li Aïcha Keita Madame Kebe Kiyatu Jakite nin bɛɛ bɛ Washington donc an kana ɲina Madu Touré kɔ ale bɛ Angola Sama Traoré a fana bɛ Angola hali bi ka foli ani tɔni k'a lase min ye awayika dɔ Aliou Sibi a bɛ Amérique ka b'o la ka munumunu ka na Congo n'an sera Congo an bɛ foli ani tɔni an b'a lase i k'a dɔn k'a fɔ Tijani Jawara an b'a fo ka Umar Diop fana fo Modibo Tambura fana bɛ fo Modibo Tambura fana o bɛ Congo dɛ an b'u bɛɛ fo ka munumunu sa ka taa foli ani tɔni k'a sarada ka ɲɛsin Côte d'Ivoire ka bɛɛ ma Maliya so
Mamadou Umaru Ba Eli Diko kosɛbɛ an ka foli baw bɛɛ ye aw bɛɛ ni cɛsiri hali bi ala ka dɛmɛ kɛ hali bi ala ka sutura kɛ hali bi ala k'an sɔn wallahi a banna siga t'a la dɛ nɔgɔ min ye aw ye k'a dɔn an ka denmisɛnw din kan ma a dɔ bɛ anw fɛ jalakɔrɔji yan Mamadu Gaba an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Gaba ni kanu tɛ fila ye Gaba y'an kanu dɛ siga t'a la an y'a dɔn a y'an kanu maître Gaba an b'a dɔn a y'an kanu wallahi Gaba ta ye kanu ye ala k'an to ɲɔgɔn ye hali bi waati o waati Gaba welela o a bi yan Gaba ma wele o a bi yan sabu an n'a bi ɲɔgɔn fɛ n'an ye fɛn o fɛn min daminɛ nɔgɔ Gaba se min a b'a kɛ a ka haramuya ɲamakala de b'a di ka sɔrɔ hali kini bolo ma bɔ wallahi de ala ye hali sisan a filɛ nin a filɛ k'a kɛ dɛ ko ale se min ye o ye nin kuma banna Gaba kuma ɲɛna kosɛbɛ se in de y'a bɛɛ ye wallahi an ka foli b'i ye a banna ala k'a bila min na ala k'i sara n'a ye kosɛbɛ nɔgɔ n'o bɔra yen an bɛ Senari Yusufu awa i k'a dɔn n kɔrɔkɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye Senari kɔnɔ a b'an lamɛn k'an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma nɔgɔ n'o bɛɛ bɔra yen an bɛ taa Istanbul jamana kan Istanbul o bɛ yɔrɔ jumɛn ko fɔ Turki ni ye Turki ko fɔ i bɛ Erdogan ko fɔ Turki ka di Turki ka di dɛ ayi a ma se i ka se yen yɛrɛ n'o tɛ i ma se yen dɛ n dɔgɔ an bɛ yɔrɔ caman diya fɔ an ma se yen koyi n'o tɛ maa caman b'a fɔ ko Arjinɛ ka di i ma se yen dɛ n'i ma se yen kuma kɔni don tu kana f'i bɛ ba ale ka di Mohamed Dramé a bɛ Turki di mɔgɔ min bɛ bɔ Turki a cɛman o ye le Turc a musoman o ye la Turquesse ye a denmisɛnnin o ye le Turki tɔrɔkɔ a banna le Turki tɔrɔkɔ ma ɲɛna Mohamed yafama yafama jo t'a la kosɛbɛ o kuma dɔgɔ an bɛ foli ta ni lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ayiwa nin ye anw donkan ye bi ye donba ye anw yɛrɛ kungo ko awa i ka dɔn gafe nin waati ninnu kɔnɔna na k'an b'a bila sabu min ye awa i ka dɔn anniversaire o bɛ sen na kow ka ca nka o n'a ta bɛɛ e yɛrɛ kulo kumakan na o wallahi kan in bɛɛ sisilen don ayi ko kɔni a ma nɔgɔn dɛ kosɛbɛ wallahi bi ye koba ye dɛ joyeux anniversaire wallahi de y'ala ye o kɛra dɛ bi ye koba de ye joyeux anniversaire hop Gawusu ka taa ka sɔn de fɛrɛ nin diyara n ye dɔgɔ min ye Cheikh Bi Jara ye k'a bɛ Congo a bɛ Pointe Noire k'a lamɛn an ma Ngoyiba n yɛrɛ denkɛni don an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati kanuba ni dɛmɛba k'a bɛɛ fo k'u ni ce u ni baara k'u ni baraji ko ala k'an to ɲɔgɔn ye n yɛrɛ ye nin ye Wezi soninkɛba cɔ belebele k'a kɛra fama ye dɛ wallahi a diyara n ye a ko bonjour ɲama bonjour Nura FM ɲama tu es une référence a diyara n ye kosɛbɛ a tilala ka dugawu min kɛ o de ka di n'a bɛɛ ye longue vie a banna longue vie n'i ye sijan sɔrɔ wallahi o bɛɛ b'o kɔnɔ a banna n'i ye sijan sɔrɔ i ye mangoro min turu i b'o de den dun a banna n'o tɛ i b'a dɔ turu i bɛ taa k'a to i bɛ taa k'o to nka i bɛ taa k'a dɔ to i k'a den fana don o ka di kosɛbɛ ala ka ni sababa bɛɛ yarabi o man dɔgɔ nin waati in na k'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna Nura FM cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ min ye gardien wo ka taa se yɔrɔ nettoyer la wo min bɛ taa cɛmisɛnninw na wo a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ stagiaire fara bɛɛ Nura FM a f'u ye ko ɲɛma ko joyeux anniversaire ma ɲɛna ko ala k'an ka sanw caya ɲɔgɔn n'i y'a mɛn ɲɛma kɔmaw de bɛ yen dɛ an kana ɲɔgɔn soso dɛ o kuma na an ka dugawu kɛ a tɛ wuli hali bi ala k'an kan bɛn hali bi ala k'an kan bɛn hali bi ala k'an kan bɛn ala ka dɛmɛ kɛ o kuma na n dɔgɔ waati kɔni an donna gafe waati kɔnɔ dɛ sabu min ye 30 o de y'an ka waati an b'an ka kow bɛɛ kɛ o de la o kuma na an b'a lajɛ min ye awa i ka dɔn Gawusu Keyita nɛgɛjuru bɛ ale de bolo ka sɔn de fer k'an ye jumɛn kɛ ayiwa baasi tɛ o kuma na i bi yafa ma an jo t'a la dɛ kow ka ca o kuma na i b'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ sɔɔni an bɛna don gafe kɔnɔ ni ala ka jɛ ye Gawusu ni jɔ y'i kɛrɛfɛ ne bɛ k'o de ɲininkali kɛ sa o n'o tɛ prise don wa hali la n'i y'a ye sisan a bɛ k'i ma i y'i ka misiri tile d'a ma a ka aramu ma dɔn
ne y'a dɔn mun ye kunkolo in ne fɛ ka jigin o. Alahu akubaru. N'o tɛ yan. A bɛ cogo min na sisan. N'i n'a ye ɲɔgɔn i bɛ misiri tile d'a ma nka kana kɛ. Nka rappel fali don an ka dugawu k'u ye. Nura FM arabukɛlaw. Awɔ. U ye kumaso sɔrɔ ka ban. Sabu Nura FM baarakɛla bɛɛ welelen don. A bɛɛ. Ni min y'a mɛn min m'a mɛn bɛɛ welelen don. Bɛɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Awɔ. Midi ka taa so 13h. Gâteau maa dun yan an bɛ gâteau manger. A banna. A fɔ Sambu ye ko a ma wele dɛ. A ma ban dɛ. Sambu Kulubali k'a ma wele dɛ. A ma ban dɛ. Gâteau mana dun ka ban. Ayi gâteau mana tigɛ ka ban o y'a gâteau ko bannen yan mais kɔfɛ an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na sa o ye 6e arrondissement musolakaw ye 6e arrondissement musolakaw olu fana ni Ala sɔnna ma Janginɛbugu terrain kan n dɔgɔ min ye wulada in na 15h30 an ka musolakaw ani awɔ i k'a dɔn olu ka musolakaw a ti ja dɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye a fana bi tɛmɛ direct la Nura FM na ani page sanfɛ u t'a bɔn ni Ala ka jɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka dɛmɛ kɛ ami n'o banna sa jumadon o y'a kuncɛ waati ye kuranɛ bɛ kalan ni juma jiginna a sarakatu bɔ Basigina Keyita ye k'a welelen don dɛ président ye welela dɛ a fɔ Awa Gindo ye k'a welelen don dɛ i welela a fɔ Nuhu Koyita ye k'a welelen don dɛ musow ka défenseur a fɔ Kalifa Junior ye k'a welelen don dɛ kosɛbɛ n dɔgɔ association ba min bɛ anw bolo n'o ye sinankuya tɔn ye sinankuya a f'u ye k'u welelen don dɛ bɛɛ welelen don bɛɛ tout le monde manina Ala k'an ni sababa ya rabbi ama nɔgɔ an bɛ taa an bɛ se kunnafoni y'an sigi kun ye maaw sigi bɛ k'an kɔnɔ Mahamani Ture ale kuma bɛ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko nouvelle horizon Mahamani ye awɔ i k'a dɔn fasiri bɔgɔ k'a da a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn hakilinaw ni miirina wasi min bɛ maaw la nin waati in na k'a jira k'a fɔ yɛlɛmali min n'o kan ka kɛ yɛlɛma n'o bɛna kɛ min ye awɔ i k'a dɔn primature n'o bɛ premier ministre o jabala n'o b'o kofɔ a kumaw cayalen don kosɛbɛ a ko kuma na ni président de la transition n'a hakili la k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga n'o y'a ka premier ministre ko a ka baara o kan ka ban bi i k'a dɔn k'a fɔ ko a mana ci da o da fɛ Choguel a ma bɔ fasodenw jigi kɔrɔ fasirikɛbaa de y'o sɛbɛn min ye awɔ i k'a dɔn Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ nin déclaration min filɛ nin bɔra maa min da o bɛ maître Cheikh Umaru Konare a b'ale de ko fɔ Cheikh Umaru Konare nin ko in kɛra waati la waati min bɛ débat dɔ ko fɔ débat min n'a bɔra Jabara la n'o bɛ télévision ko fɔ Afrika Bulu Jabara a kɛra kari don décembre kalo tile 10 a kɛra kari don mars kalo tile 13 sa san 2022 a k'o de siratigɛ la président min bɛ ni awɔ i k'a dɔn o ye awɔ i k'a dɔn Asimu ye bi a ka premier ministre n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ko fɔ ko danaya min dara kan a ma bɔ maaw jigi kɔrɔ dɛ sabu a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ye awɔ i k'a dɔn a bɛ baara min na jayara fasodenw bɛɛ lajɛlen wa fasodenw bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun k'a bɛ don min ko bi Choguel tora o Choguel taara o siga tɛ min na tariku kɔni Choguel donna o kɔnɔ ka ban sabu n'i ye jateminɛ kɛ ani maa min kun bɛ kuma na a don o ye Umaru Bamba ye Umaru Bamba y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP donc ala wa i k'a dɔn k'a natɔ k'a kun y'a jira maaw la k'a fɔ programme dɔ b'a bolo min bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ se ka yiriwa cogo min jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min parti politique si tɛ yen minnu kɔni awɔ i k'a dɔn bɛ nin tɔn in kɔnɔna na minnu kun delila ka jamana awɔ i k'a dɔn k'a ɲɛmaya k'o sɔrɔ nka an bɛ don minɛ ko bi kuma ni cɛɲi kuma nugulen o fɔra nka k'ale kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ sabu awɔ i k'a dɔn Hasimi ni Choguel u ka awɔ i k'a dɔn farali i k'a dɔn k'a fɔ o kuma bɛ sen na a ko ɲininkali min bɛ yen o de awɔ i k'a dɔn ministre min bɛ anw kunna n'o ye chef de gouvernement ye docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ka ko a bɛ sen na a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ a ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kunnafoni di min n'o kɛra n'a jirala k'a fɔ min ye colonel min bɛ anw kunna n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yɛlɛma yɛlɛma awɔ i k'a dɔn yɛlɛma ɲɔgɔn ye k'a kɛn bɛ ka o dabɔ ni maa caman bɛ ka ɲɔgɔn ye bɛ ka hakilinaw falen jamana in bɛ taa taabolo min kan a ko de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn maa caman bɛ yen olu kɔni ye sigi ka fɔ min kɛ o de ye k'a fɔ min ye premier ministre ye a laban wala a b'o sɛmɛ yalima awɔ i k'a dɔn a bɛ bila a ko nka maa dɔ bɛ yen n'o ye ministre ye ni a b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o bɛ ministre de la coopération internationale affaires étrangères Abdoulaye Diop n'a b'o ko fɔ ale kɔni dɔw yɛrɛ bɛ kuma u bɛ Abdoulaye Diop u b'a bugunatigɛ jira k'a jira k'a fɔ Abdoulaye Diop a laban ko in bɛna ta ka kalifa ale de la Fasirikɛba ko a ko anw ka chef de diplomatie min filɛ nin hali dɔgɔkun tɛmɛnen a ka ko awɔ i k'a dɔn n'a ka kuma o kɔni fɔ bɛ k'a jira k'a fɔ ko a de laban bɛ sɔn ka awɔ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga o nɔrɔ bila a ko débat in kɛnɛ kan min ye awɔ i k'a dɔn ministre ka taali n'o ye premier ministre a kuma cayara kosɛbɛ a ko n'i y'a jateminɛ ko min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques k'ale kɔni ye fɛn ye fɛn min ni a kɛra sababu ye jogi min jamana joginen don ka se hakɛ min ma ani jamana mago bɛ min na a y'o bɛɛ lajɛ o bɛɛ ɲɛdɔn nka an ko hakili la k'a fɔ ko bɛna fura jɔnjɔn sɔrɔ a la
watilela gambidu ni ko bi ko ingera awai ka do ko yo ko minni amammo nimisi wata ko so akunga amana ke chuko assise national o nana ke jamana ngondana abikalo so bobi mo hakila ka fo yar malimi numbike awai ka do chaman be o shima nye soro ako mana bisi basa ni awai ka do tibitabo barka boyani no ko so ako ale ko ni be dabulu mengay ko bi ale sigale ndude mami nga kuma kay ne o sumani bambay no ya soro sugal ko kala maiga ani awai ka do ashimi no tina nywambla mami ni fo usmani bamba halbi metri konati ale kuma na ko so be ko aya jira ka fo ni ngoyi mbela jile awai ka do atibitaba bi chugombi o de ka fo shogmar koni ako rezo social ka ni wati laba nungo nana ko ale bi ka chama me ale ko ni bulo ni mbe ngunu kai nga premier ministre mi mbe anguna no e sugal ko kala maiga ni mawo be ka jira ka fo ko abi démissionner premier ministre aka démissionner ani aka tali o kuma barka bo era ko so be ka shogmar ya jira ka fo amana ke dawo dami fami ngoni be no bi fo ako minya awai ka do sugal ko kala maiga jongo ala ablala yoromina aya mina fatira minya awai ka do ayemi mvaraka ako docteur sugal ko kala maiga ako mamindo aba fo benyina ale Musa Traoré o tinya tabay MPR o madu mana sa Musa Traoré o tinya taba o ni démocratie maminu mbembi oluka nywa mvamu ya abigelea gauna tabe ako ne bichugo mbina sugal mata ikaro ka fo sikate minna ko tare ko bifo sabu ayi awai ka do jamana kono de chama ayo lu nimisi wasa ako amido ni mine ko bi minye awani ngo bela jilinyi maminu mbe ne afara ko binda sharti ni jatemeleke asisi nyinini minunge gouvernement ka walangata ka daele politique ma do bi do akono o be boli ngoy gouvernement ka walangata ka chesiri ni awai ka do fonke ni se ka to senti o fana awai ka do bi do akono ni senti do bi fara ajamaka minye maître konari ale koni ka fola ni mbe ye chugo de chugo mi se ka to onzo henemu onzo manger dumuni be di be ka dumuni ke ni mbe yo chugo de Maman Touré ni aka fasiri Nouvelle Horizon o ka bidon boli ibunya bala Nouvelle Horizon ma nyama foli abetani ku segere ne Nouvelle Horizon ne yabla l'alerte ne ba ale semaka gerna ni ya boko binani duruye ka be bi masikalo kleta ani duru sam bafla ani samuga ani fla munye bisidi sempara bisidi akumara ako alibi kanyeshi muye transition abeta bolum kan politique ma wira fanfla la ibena ka fa ko munyanga parti politique mumbe no de parenai saka jigi jeta alewa nyama ne no de Cheblen Dramé eko ani malidombe japason klinawa eko Cheblen Dramé ani malidonga yeta ko fangele ko odoa fatika baka fola ako ka be ni kana wati ni bo ibena ka fa ko muye Cheblen Dramé koni alene malidonga yeta koni ko ate fangele o fe na manya ka fa ko malide fantan nani bela jele olu bela jele ya ira ka fa ko lakana ko ore ka sabati folo munye Cheblen Dramé na a jenyondo he mirna tan ya klenta mumbolla olu de baloko ani munye election obeseka ke tromuna fatika baka fola ako akilla jigine be na ka fa ko fevrier kalo kle folo samba fla ani samuga ani fla munye Cheblen Dramé aka parti no de saka jigije parina nyama ibe na ka fa ku ye seben fura do labe seben fura munu tradi jamana premier ministre ma wadira mu ye sente nyama bama aka jafu kata bla mu ye jamana fama ra no be colonel Hashim ko ita ku fo fatika baka fola ako ukase o seben fura la ibe na ka fa ku yu aklinata ni mirnata chama o shela o seben fura kono wala samu ye jamana abisika bo gela o kono la tugumuna fatika baka fola o aklinata no o mirnata mu no bora Cheblen Dramé na ka tonko yoro no ba na jenyon ko fo nyama o mirnata koni anya bla poubelle kono o sabu anya ye ka fo on ne Cheblen mi dom na fo bi nyama anga ye to te fangele o fe fatika baka fola ina fo nya fi tugumuna wali de fantan nani bela jile on mirna ko ye fe muni o de lakana o be se ka damine kaye fo kata gushi kidali tugumuna o ye mali do mirna ko ye ngamu ye Cheblen Dramé mirna mumba ale na jenyon na nyama o de ye munye kalata o ka ke jona ani ferani dabali be sika tike tugumuna munyo sumango o be sika sabati tugumuna fatika baka fola ako alibi ya jitemna kalaje ga wale munna buka takanga jamana sagara ni wati laban nuni ula no be muye bingale munno buka takanga jamana sagara aban akilla jigi muye attack munno karam monoro ko fe nyama fon alibi ni wati na ulika jom munna be sina kaira ka foko muye doga firi jabali ko ta bla muye nampala la gela be ni yoro bela jile ula wa gela chama fena ko o wulle no ani murtan ga ni nyonchela ula fatika baka fola ako malidem bela jile ngangi akili sigine ni o sabge munte di abada
abada kuntigi o kɔ wa maa tɛ se ka sɛfan yira abada ka sɔrɔ i ma a ci Fatigiba ka fɔ la a ko nin miirinata ni hakilinata mun ne cɛbilen bɛ ka a sɛlɛ ta o kumana waati mun na Laji Burama tun bɛ fanga la i bɛna ye k'a fɔ ko dugu dɔw bɛ jamana in kɔnɔna la olu kɔni bɔra pewu Mali kariti la ka Laji Burama k'o to fanga la k'a dugukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sɛ ye k'a bɛɛ lajɛlen kantigɛ o kɛra mun ye Laji Burama fanga la o fanga kelen kɔnɔna la yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Cɛbilen Dramé ale tun b'o kɔnɔna la yen a filɛ ka nin hakilinata minnu di tan ni fɛɛrɛ minnu ni Cɛbilen fɔlɔ k'a fɛ tan o kumana o fɛɛrɛw tun t'a bolo waati mun na IBK tun bɛ fanga la wa Fatigiba ka fɔ la a ko hali bi an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Cɛbilen kan k'a dɔn malidenw hakilinata ani hakilinata tɛ fankelen fɛ bi koyi waati sera ko a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Cɛbilen Dramé n'a b'a ka parti ko fɔ parena u bɔlen filɛ ka wulikajɔ dɔ bila sen kan mun ye hali sibiri tɛmɛnen u ye sigi dɔ boloda sigi minnu ko a ma ko réflexion walasa mun ye ka fɛɛrɛw di jamana an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaw kɔnɔna la cogo min na Fatigiba ko o de la Cɛbilen Dramé mun ye ban ka taa mun ye assise nationale de la refondation o la ko Cɛbilen bɛna fɔ k'ale bɛna sigafɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛnɛ k'o sigi k'a k'a dɔn k'a fɔ assise o nafa ka bon n'a ta ye Fatigiba ka fɔlɔ min ye Bisiri Sɛmara ye hali bi a ko mun ye parti politique minnu n'u bɛ jamana in kɔnɔna la u k'a dɔn k'a fɔ transition in waati malidenw hakili b'u la koyi maa ma bɛ ka fɛn o fɛn fɔ wa maa ma bɛ ka kɛ o ka kɛ parti politique ninnu na u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw hakili b'u bɛɛ lajɛlen la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna la Bisiri Sɛmara ale kalimkalatigi Marima ka ɲɛmaa i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika dɔgɔ hali bi arajo ye Nura FM ye ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo min ye awa i k'a dɔn Baba Adama Cɛbilen bilama a ko kɛn bɛ anw bolo kabako ye nka min ye awa i k'a dɔn n'an bɛ taa an bɛ se n dɔgɔ min ye Adama awa i k'a dɔn Magasa an kanuba belebele joyeux anniversaire an ka foli bɛɛ Adama Magasa 76 33 43 03 Nura FM numéro 2 dɔgɔ an bɛ taa min ye awa i k'a dɔn nin ko in a bɛ maa kamana guwan kamana guwan ye mun ye fasiri min bɛ anw bolo laya jara a kuma bɛ awa i k'a dɔn sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako a ko nin ye Basum n'i y'ale kofɔ Niger jamana ɲɛma i b'o kofɔ ani bamanciwaleya tigilamaw n'o ye terroriste ye ko nin y'u kɛtɔ de k'u bolo nɔ kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min bɛ dogodogo ni sɛbɛn kofɔ n'an ko a ma ko secret a ko jamana a ko ɲɛma minnu bɛ yen n'o bɛ EIGS o ɲɛmaw kofɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ni Niger o ɲɛma dɔw k'u bɛna ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ Mali frontière awa i k'a dɔn o ma sɔn parce que kaba ko a ko i mɛnɛ ɲɛda dugu la don dɔ a b'i walankata o de kɛra Basumu ta ye an bilama awa i k'a dɔn Mali teri ani Mali jugu an bɛ k'a bɛɛ dɔn kelen kelen siratigɛ la Niger président awa i k'a dɔn a bɛ ka dibi baara minnu kɛ ka ɲɛsin anw ka ba Mali ba ma o kɔni o bɔra dugu la a ko an bɛ se ka min fɔ o y'o ye koyi sabu nin jɛ in a bɛ wuli ka ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana min gunnen b'a la a bɛ anw lagosi a bɛ anw dɔgɔya a bɛ ko sugu bɛɛ kɛ a n'a ɲɛda bilenni parce que kaba ko a ko président Basum a ko n'i ye jateminɛ kɛ awa i k'a dɔn an bɛ don minɛ i ko bi ko waati tɛmɛnenw na bɛɛ b'a dɔn a ko nisɔndiyalen ba don sabu ko barikani ko bɛna taa sigi a fɛ yen nka min ye awa i k'a dɔn Niger a population an n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sabu maaw b'u la yalima a population bɛɛ lajɛlen u b'a dɔn an n'olu awa i k'a dɔn an taabolo ye min a ko de siratigɛ la min ye Niger population o de wulila ka tabali gosi k'i ban kolokoto n'o tɛ Basumu kɔni ale kun jɛra n'a ye terroriste awa i k'a dɔn olu ka taa disons min ye barikani o ka taa sigi u ka awa i k'a dɔn jamana kan a ko nin cɛ in k'ale de kun bɛ k'a fɔ banakɔtaa ka fɛkɛ yɔrɔ min a bɛ kari o siratigɛ la min ye ba Maliba terrorisme yɛrɛ kɛlɛli a fɛkɛ yɔrɔba ko de awa i k'a dɔn anw ka ba Maliba ye ale kɔni wuli o wuli a bɛ awa i k'a dɔn bese de ta yalima muru de ta k'a turu awa i k'a dɔn ba Maliba ye a ko de sira fɛ kunnafonidi yɛrɛ ɲinini sira fɛ a ko n'i y'a jateminɛ a yɛrɛ k'a fɔ Niger a ɲɛmaayaso ale ni awa i k'a dɔn terroriste dɔw k'u kan ka ɲɔgɔn ye min don awa i k'a dɔn k'a bɛ tali kɛ tile 3 ɲɔgɔn ye la a bɛ kɛ awa i k'a dɔn Mali frontière u ni awa i k'a dɔn Niger frontière ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bani Bangu a bɛ kɛ o yɔrɔ in de la ko awa i k'a dɔn ko n yɛrɛ daminɛ kabiri kalo tile 13 n'o ye awa i k'a dɔn marisi kalo in ye k'a bɛ taa kunjɛ a tile 16 n'o fana ye marisi kalo 1 ye a ko kunnafoni sira fɛ k'a jira la k'a fɔ Mali gouvernement wele bɛ bila ka ɲɛsin u ma u k'u kɔlɔsi dɛ u k'u cogo dɔn u k'u janto u ka lajɛli kɛ hali bi ka kɔlɔsili kɛ ka ɲɛsin nin cɛ in ma n'o bɛ awa i k'a dɔn Basumu n'a b'o ko fɔ n'o ye Niger awa i k'a dɔn ko jamana a ko jateminɛkɛba dɔw bɛ yen olu ye jateminɛ minnu kɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi nin ye stratégie de ye fɛɛrɛw de don awa i k'a dɔn terroriste bolo ka se ka dogo yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la u bɛna bolo nɔ kɛ min na an kɔni t'a ɲɛdɔn dɛ nka ni kɔni ye fɛɛrɛ dɔw de laɲinitɔ ye min ye awa i k'a dɔn k'u ka tiɲɛniw kɛ ka sɔrɔ ka dogo yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la dɔw fana ko nin ye ko ye ko min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin Sahel kungo ma nka a mana kɛ cogo o cogo min ye awa i k'a dɔn Niger olu kɔni bɛ don min ko bi i k'a dɔn min ye dugu min n'u filɛ nin ka taa ko attaque dɔ delila ka ɲɛsin o dugu ma wa a kɛra sababu ye maa caman bɔnɛna u nin na a ko
ko nin ko in bɛɛ lajɛlen min ye Basum nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ye ɲɛda min ta ka ɲɛsin Mali ma a bɛ maa caman kamana gan dɛ sabu min ye terroriste minnu bɛ yen ni a y'olu labila o de kɛra sababu ye ka na bingani waleya ta ka ɲɛsin anw ka armée ma a ye k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mondoro ye kɔsɔdanin na a ma cɛ cogo o cogo nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin n'a bi ka kɛ nin waati na Niger ani Bamako waleya sigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ se ka kɛ n bɛ o la kosɛbɛ dɛ o kumana min ye a ye k'a dɔn u bɛ yɔrɔnin min na min ye Mali gouvernement ale kɔni kan ka wuli k'i jɔ cogo sugu bɛɛ la k'i cɛsiri ka jateminɛ kɛ ka filɛliw kɛ n'o tɛ nin cɛ in n'o ye Basum ye a laban a bɛ sɔn ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin anw ma dɛ Fajiri filɛ Laya Jara a ka Fajiri do soir de Bamako u ka bidon bɔli i bonya b'a la Manima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an b'a yira kanubaw la hali bi k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM de la mun ye 94 tɔmi munumunu 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda ale la ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don indépendant ne bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumanen don a kɔnɔ o de ye Africa Intelligence maaw ɲɛma olu ka fatiri o don u y'a fɔ cogo min na an b'a lakale ten a ko ka ɲɛsin mun ye Wagner ma k'i olu ka nali mun n'o bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ mun ye Union Européenne ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni Wagner bɛ jɛ ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ ko nka ko m'a la koyi ko ɲɔ kɔni bɛ ɲɔbugu ka taa kan o de ba a la Fatigiba ka fɔ la a ko an ka minisiri mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma n'o de Ablaye Diop ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye marsikalo tile 9 mun ye ONU yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko Joseph Borrell a ye bataki ci ka n'a di mun ye Ablaye Diop o ma bataki in kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko n'olu kɔni bɛ to jamana in kɔnɔna la yan n'o Union Européenne ka maaw ye ko n'i y'u to jamana in kɔnɔna la ko o bɛ sɔrɔ mun fɛ ko fo n'o y'a sɔrɔ baara dabadɔ bɛ an ɲɛmaaw ye o baara kɔni ko Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Wagner ye kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ caman ko mun ye waati laban ninnu kɔnɔna na k'u bɛna surutu jamana in kɔnɔna la yan walasa mun ye an bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna la cogo min na nka o siratigɛ de la i bɛ na k'a fɔ ko mun ye Union Européenne ɲɛma u jɔrɔlen don bi fo k'a fɔ k'u jɔrɔlen don o sababu kɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'olu ni Irisi la olu ka kɛlɛkɛcɛw ni Irisi kɛlɛkɛcɛw ɲɛma sɔn ko a tɛ fi daga kelen kɔnɔ o siratigɛ de la u ka mun ye Joseph Borrell ɲɛma a jɔrɔlen don bi fo k'a fɔ ko a jɔrɔlen don a kɔni ye bataki ci marsikalo tile 9 ka na bataki in k'a di mun ye an ka Ablaye Diop o ma bataki in kɔnɔna la mun ye Joseph Borrell a b'a yira k'a fɔ ko n'i ye olu kɔni totɔ ye Bamako kɔnɔna la yan n'i y'olu totɔ ye Mali kɔnɔna la yan olu ye sɔrɔsi minnu kalan Union Européenne maaw ye sɔrɔsi minnu kalan n'o ye EUTM maaw ye ko olu kana fara abada mun ye Irisiw ka maa minnu bɛ ka na k'olu kana fara olu ka tugu si la k'u tɛ jɛn n'o ye bi ko wa k'u tɛ jɛn n'o sini olu Union Européenne olu ye maa o maa de kalan mun ye sɔrɔsi o sɔrɔsi kalan k'a fɔ ko o sɔrɔsi ko ne Irisi ka jɛ ka taa baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛma ko fɛn dɔ bi k'u tɛna jɛn n'a ye bi wa k'u tɛna jɛn n'a ye sini mun ye Union Européenne maaw u ye nin kɔrɔfɔ kelen yi i bɛ na ye k'a fɔ u ye ne ta ka Centrafricains sɛgɛrɛ Centrafrique masakɛ ale kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ka nin kuma ye ɲɛma nin ye popokan de koyi mun ye u ye maa minnu kalan Centrafrique ɲɛma u tora fara Irisiw kan nin baabu kelen n'u filɛ k'a ta ni ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'a ta ka kɔngɔkaw fana sɛgɛrɛ waati tɛmɛlen na u ka gɔni in ka dɔnnen don koyi gɔnikan kelen in de don u bɛ taa dugu o dugu min na nin gɔnikan kelen in de b'u da k'u bɛ maaw bagabaga n'o ye Fatigiba ka fɔ la a k'u ye nin kumakan kelen ta ni ka mun ye kɔngɔkaw sɛgɛrɛ kɔngɔ masakɛ fɛnɛ o y'a yir'u la k'a fɔ aw ka nin pubapukan in ne t'a lamɛn koyi a ye maa minnu kalan yan wa u bɛ taa Irisiw n'u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ walasa an ka jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na Fatigiba kɔni ka fɔ la u kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye olu kɔni totɔ ye jamana in kɔnɔna la yan ɲɛma u y'an ka maa minnu kalan u ye sɔrɔsi minnu kalan o sɔrɔsiw ni Irisiw kana jɛ abada ka baara kɔni k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Africa Intelligence maaw olu ka kunnafoni don Manima ka ɲɛma i bonya o b'a la n'o bonya diyara n ye Boubacar Traoré Bete i bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Mali Tribune ne b'ale ta ni n ye Mali Tribune ni n y'o ta n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye ni yanni i ka kasi ko min ye samara ye o ma sɔrɔ ka d'i ma n dɔgɔ i b'i kɛrɛfɛla lajɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen samara don yɔrɔ yɛrɛ t'a la sen yɛrɛ t'a bolo kuma tɛ samara ka diɲɛ ye dun caman ye dɔgɔ min ye Irisilakaw ye an bɛ don min na i ko bi maa minnu tun bɛ ka kuma caya k'a fɔ ko anw ka transition k'u bɛ popapu la k'a fɔ k'anw ka transition u bɛ yɛrɛ yira fu la k'a fɔ k'anw ka transition ko Irisila ye min kɛ seri k'o ma kɛ ni anw ka ba Maliba ye n dɔgɔ min ye a k'a dɔn ko in ye stratégie ko de o de siratigɛ la bisa dɔ k'a fɔ ko Irisi k'u ma u yɛrɛ tengu Maliba in na k'a fɔ Irisi ma yɛrɛ affiché ni Mali ye ko dɔ k'o kuma fɔ bilen ko in ye mun ye a bɛ maa dabali ban dɛ guerre médiatique o de dabɔlen don an bɛ don min na i ko bi ɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ ni min ka muru ni da ka di e de bɛ taa n'i ta ye an y'o de
de fo Chogali an y'o de fo Hashimi ni Ala sɔnna ma ni kuma kɔni don n'o bi kɛ ka jamana jɔ Mali an bɛ se kuma na a ko de siratigɛ la min ye away k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ gɛrɛmɛjatigi away k'a dɔn o kɔni ɲɔ ɲɛnen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali b'o la away k'a dɔn jamana wɛrɛw b'o la a ko de siratigɛ la min ye transition ale ni Rusilakaw an bɛ don min na ko bi away k'a dɔn kumaw cayara kosɛbɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna fara ɲɔgɔn kan wa u tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo wa Mali transition bɛ ka gɔngɔn de kɛ anw ɲɛna wa k'anw kɛ fiɲɛ dɔ ye wa kuma banna pewu a ko sabu min ye away k'a dɔn Rusila ani Mali an bɛ don min na ko bi n'u ye occasion sɔrɔ k'u tengu ɲɔgɔn na k'u fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ Mali ni Rusila siga tɛ min na u tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo i k'a dɔn k'a fɔ k'u to occasion k'u to jɛ bilen a ko de siratigɛ la min ye away k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen waati min na away k'a dɔn kow bi senna Rusilakaw bɛ away k'a dɔn wulikajɔ sugu bɛɛ la bunteni o bɛ ka dabɔ Ukraine ani away k'a dɔn a dugumisɛnninw bɛɛ la a ko waati kelen de la Rusilakaw ye away k'a dɔn anw ka minisiri min bɛ yen n'a bɛ affaires étrangères ani coopération internationale n'a b'o kofɔ n'o ye Ablaye Diop a ye Rusilakaw ka ambassadeur a y'o dɔ bisimila a y'o bisimila audience la wa dɔ wɛrɛ tɛ koyi hali bi teriɲɔgɔnya min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Rusila ni ɲɔgɔn cɛ waati min ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka ban anw na o teriɲɔgɔnya in o ka se ka sinsin away k'a dɔn Mali ani Rusila away k'a dɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali sa k'a ɲɛɲini min kɔnɔna na min ye away k'a dɔn Mali ani Rusiw bi taabolo min kan bi away k'a dɔn o kow ka kɛ kow ye ko minnu n'olu bɛ sinsin n'i ye jateminɛ kɛ teriya an k'a lajɛ hali bi min ye away k'a dɔn minɛnko sira fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman an ka se k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma dɔgɔ bɛɛ y'o ye o tɛ kɔnɔdimi ye o ye ɲɛdimi de kelen o ka cɛ ka bɔ yen min ye away k'a dɔn Sadio Kamara ale min ye away k'a dɔn anw ka away k'a dɔn défensive ministre Sadio Kamara délégation la Hawtani a y'i kunda n'o ye Moscou ka kɛra waati min diɲɛ bɛɛ bɛ ka wuli ka gosiliw kɛ waati min diɲɛ bɛɛ bɛ ka wuli ka funteniw kɛ k'i ban Moscou la Mali ka délégation Sadio Kamara ale y'i kunda away k'a dɔn Rusila kan n'o ye Moscou ye dɔgɔ min ye away k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ koyi défense ani sécurité ko bi se ka ɲɛ sɔrɔ cogo a ko nin ma fila o ye ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na away k'a dɔn a jirala k'a fɔ Rusilakaw ni Ala sɔnna ma siga tɛ min na u bɛ Mali bolo bi u bɛ Mali bolo sini Mali fana bɛ Rusilakaw bolo bi Mali b'o bolo sini wa u bɛ ka kumakan min fɔ Wagner ko a m'a kɛ tiɲɛ ye o a m'a kɛ nkalon ye o siga tɛ min na min ye Rusilakaw u ka cɛdenw bɛ bundeni na anw fɛ yan hali tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo wa kow bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye kuran don wa ayiwa bisimila o kumana an k'a lajɛ Gawusu bɛ taa kɛ nɛgɛ la sisan ni Ala sɔnna ma kana tigɛ dɛ Gawusu bɛ taa kɛ nɛgɛ la a to dɔɔnin Mali ko an bɛ nin na sa Allô? Bonjour. Oui.
Voilà, kamali akala take negela Quran nana angun bora Kosobe kambita groupe away kado shura kan mais ala barkara Quran yere atigera akilala kanna wa fami nga jugu away kado arajo minaw yere ma ode ni atige dron ka chuaka abi keso buye ka tieni do away kado arajo la ngambi ala tanu barkada ala kana koyi kuma minye kuna funi ndo ambita na itilela ka kitunyi ke limana ufe ajurula ka fo Quran goni onnana ga fami ngumba an bulo yere to bere kunde ala sabu akumbana bitali ke feminga ode away kado urusila luka wulika jonnu ka chesiri mimbe ani mali ni nyanje sika temina mawka sika bo uyerla ani urusila tiga bi nyambulo ni mami ya foka ben aw nege ni mami ya foka ba gusika bo awda sabu away kado abe campaign na sira werefe sika temina ndo minye mali ni urusila utiga bi nyambulo anga do de kesa ala ka ke away kado here ala ka nafala ala ko bwala basiri do mali tribune uka bidon boli ibu nyabala mali tribune ne alibla nyama indicateur drone bo ne ba ale samaka gerena mamu kumanda kono ode Seydou Jara ako kanyeshi kliyama kanyeshi anga armema e baybe na ka fako munye franci kuna fondisira o kaleme ka wulika jodi blasinga kuna foni koni abe chari fanta nani bela jilefe wajela kichama ubi ko taninka anga arme koni ninka asegere kaira ka fako anga arme be ga munye civil kufa munye jamana okoron fe fana ani jamana chama chi fana franci kuna fondisira ne kaleme ka wulika jodi blasinga ni wati labanna ko kuna foni ninka achari fanta nani bela jile ufe fatike baka fola ako adugulente mashila afako munye anga arme no be mali arme ko fo nyama anga wulika jo fanga ka bon kosa ina kosobe o ko dugulente mala nyama o yenya dimi ko na dimi ko ode sikatala fatike baka fola ako olo wulika jo munabe sina anga arme fe ibe na ka fako munye francire masakew kele mek ko kuna fondisira o bla barala o ka jela klichama takani ka anga jamana ko nika asegere ako kunu no bena terendo mamarsikalo klita aninani ibina ka fako munye franci munye akuna fondisira do be nyama oliye kle bela jire ke obuka anga arme obuka aburja to muna obuka aburjati obuka jela krichama taka anga arme ka asgere obuka tabi munye population civile o kan patiga baka fola ako ame domina na foko bi anja ko le no ka ansigini ne kuyi sabuga munye kele ni be fe kele ko ni ko akajila ibe feren dabali bela jire ke kuna foni absika chari to muna sabuga kuna foni nyama alebe ko ngabakuru na bori bolo ka ba ita bioro ito odon patiga baka fola ako munye faransi masagew sigata la ko ukilale no jamana la ko munye anga ba maliba ukilale no ana bi faka foku ukilale no ana ko masegu sigina to ko shila olubi na taka bo anga jamana kan wa amena siga wulika jo sig blasenga olubi flagu senta ka bo romuna o mesega ansenta ka daiwa o munye o joro bak mula gawna na ka foko munye anga arme nyama si jen dongo du ni kura ko rebudu uma fatiga baka fola albi ako anga sigine ne ko malidon munye faransi flaga wulika jo mun ko blasenga aka kuna fonsira ofe ka anga arme ninka ajelaki na chaman be ka taka anga arme ka asegere anga don ka fo munye faransi ko uye ni bara kele yo oboloda munye sandra frigi arme jiya burjalite umamuta ka do uka munye obolen kofe ibe na ka fo ko ali kongo arme nyema jiya burjali foite umamuta ka da nuka fatiba ko nga fola onne irisikateria ina fo bora kidado la to muna adugulente mashila o koni o gonteke fatiba ka fola ako irisie deme bele ni ko taka on segere ya jatemine an hunte marfa mun soro munye kelege mina mun na kunte takadi awma ame domina na fogo bi irisio o bela delen takadi mi jamana ma munye kelere fere nema uyuga kelege cho blakana be sega anga kelege cho ku kala kele fere na tuko muna munye irisio o bara bela delen koda nga nyashi anga jamana ma o bolo ko fe ibe na ka fogo ali irisila kaw nema u fene keleme ka wulika cho blasenga ni watina uka instructeur mun be uka munye kalamfa mun be uluna anga soro subuka jiga bara ka kenya fe munye tro suko absika bantu muna ko jamana o konala patiba ko nga fola ako munye amara bawi na be autorité malen na bolu ko fo uka nu sigi kan kuna fonu jate mina abada ni kuna fo langolo mu ne franci munye akuna fo ndisima mbiga abugura tigati sanga ni wati bala jelena fanga nyema o manga to dade lade fone ka jablike anya su masanga ni wati bala jele kula na fone fleni anya sama ka bo indicateur du renouveau kono Seydou Jara ale kalim galatike marma ga nyema ibunya obala ndo mani memani yeshi mala bolike umaru mongo iba afana kumambe ale soirde mongo kele ngono bala taminya awai kado ninye kuna funi mimbora mada ma mimbe ndi awai kado abik makabakoya akuni jetemeke general dobe nobe general Andy Pinar legiri nabo kufo Faransi ka yoro mimbe no kama ko Elysée otuka nyama ya so baywa obe migi magi minne awai kado donga bommina yalsa ka seka
tiɲɛni don Mali kun ale y'i dama siɲɛ k'o dɔ fɔ dɔgɔ kuma na sa kulo geren bɛ fali fana wallahi o bɛ se ko ma o tɛ o bɛ se ko ma bɛ fana se ko ma a bɛ se ko ma dɛ jateminɛ kɛ min awa i k'a dɔn an bɛ taa n'a ye dɔɔni faamuyali ka sɔrɔ a la kosɛbɛ la k'o bɛna se ka awa i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ a bɛ kɛ ten a ko n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ min awa i k'a dɔn ko ɲininiw bɛ ka kɛ ɲinini minnu bɛ ka kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ min bɛ se ka to Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka anw mara n dɔgɔ i k'a dɔn ka se k'olu bɔ ne ni na dɛ ɔhɔ minnu bɛ k'an mara au Mali on cherche à tuer les dirigeants les décideurs la hawla wa nin bɔra nansara de da kɔnɔ dɛ a bɔra nansara de da kɔnɔ dɛ la ilaha illallah wa nansara tɛ kuma lankolon fɔ dɛ ayiwa a kɔni filɛ dɛ wulibali don dɛ n dɔgɔ a bɛ Umar Ongoiba ka fasiri de kɔnɔ Umar Ongoiba Soir de Bamako de don o don u ka tarata don kalo tile 15 u ka bidon bɔli page 5 i kini bolo fɛ a b'o kɔnɔ Umar Ongoiba a ko min ye président ye n'a bɛ Asimi Koyita ko fɔ n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Faransikaw olu wulen bɛ a nɔfɛ ani awa i k'a dɔn a nɔkamaw minnu bɛ yen n'u bɛ ka jamana in ladon a ko sabu o de kɛn bɛ ka kɛ sababu ye min ye awa i k'a dɔn ale de ye sababu ye Barkan ka plan min kun bɛ yen ka na Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu de kɛra sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen latiɲɛ a ko n'i y'a jateminɛ ko minnu bɛ yen n'u tɛmɛna awa i k'a dɔn Paris ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a laban a kɛra guerre yɛrɛ ye guerre sumaleni min n'a bɛ ka ti awa i k'a dɔn dugumala fɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn Rusilakaw ka cɛdenw n'o ye sɔrɔsiw ye u cɛ ka na n'u ye anw ka jamana in kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ordre constitutionnel min bɛ yen n'o bɛ k'a laɲini jagoya fo ka na n'o ye sariya sunba in ye n'o bɛ tali kɛ kalataw n'a ɲɔgɔnna caman na ani ka wuli ka jɔ kɛ Barkan min ni an y'olu gɛn ka bɔ awa i k'a dɔn anw ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de ye fɛn ye fɛn min ni Faransi ka intérêt a bɛ o la gosi o kumana min ye awa i k'a dɔn Élysée u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ kɛ tajuru sara bere f'olu k'o de ta ka anw ka ɲɛmaw sɛgɛrɛ n'o tɛ mɔnɛkisɛ bilen o de bɛ u la bi wa dimi bilenba o de donna u la Jerikaba ko a ko cɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ Henri Pinard Legri n'a b'o ko fɔ général do Faransi tɔgɔ la min ye awa i k'a dɔn ale kɔni ɲininkara u ka jabara min bɛ yen n'a bɛ LCI n'a b'o ko fɔ a ɲininkara min bɛ tali kɛ Rusilakaw ka taabolo min bɛ yen bi n'o bɛ awa i k'a dɔn ka kɛlɛ n'o b'o ko fɔ a kɔni ma dɔwɛrɛ ko koyi hali munumunu salo a m'o dabɔ a sina k'i munumunu ka bɔ Ukraine ko la ka n'i don Mali ko la ten jaw a ko min ye Mali fɛɛrɛ ani dabaliw de bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ décision ta n'o ye ɲɛmaw ye ka fɛɛrɛ kɛ awa i k'a dɔn k'olu bɔnɛ u ni na maa minnu bɛ yen ni awa i k'a dɔn ɲɛmaya so b'u bolo bi ka fɛɛrɛ kɛ k'olu bɔnɛ u ni na fɛn fɛn ye coordinateur ye ka fɛɛrɛ kɛ k'olu bɔnɛ u ni na ko nin ko in ye min ye awa i k'a dɔn k'a bɛ wele nanzarakan na cible à haute valeur ajoutée la hawla o ye nanzarakan ye cible à haute valeur ajoutée n dɔgɔ nin kumakan min filɛ nin général awa i k'a dɔn Legri a ye mun fɔ tuguni a ko min ye opération ye k'u bɛ fɛ k'a lajɛ an ka PC min bɛ yen n'o ye poste de commandement ye n dɔgɔ k'o tiɲɛ dɛ k'o kɛ c'est tout c'est fini poste de commandement ɲɛmaw tɛ se u tɛ se ndɔgɔ u tɛ se n'an bɛ taa an bɛ se a ko min ye Russie ye ani Ukraine olu kɔni bɛ guerre 12 la bi bɛɛ ɲɛ b'u la ko Mali awa i k'a dɔn anw ma taa yɔrɔ jan koyi an ka kan ye yɔrɔ min ye an y'o sugandi sabu n bɔra k'a f'i ye n k'an ka cɛdenw u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Moscou bɛɛ y'o ye a k'o dun o min kɛra o kɛra awa i k'a dɔn i b'a fɔ k'i ye biɲɛ de turu joli la Faransi joli Paris joli k'u ka ko bɛɛ lajɛlen k'a ban min ye awa i k'a dɔn hakilina min b'u la ani miirina min b'u la Ala barika la maa minnu bɛ yen n'u bɛ transition kunna bi k'u ye awa i k'a dɔn Faransi hakilina n'a miirina u y'o bɛɛ lajɛlen dɔn k'a ban ambassadeur min bɛ yen n'o ye Joël Meyer u y'o gɛn o ka taa ka bɔ yen min ye Choguel ka gouvernement awa i k'a dɔn u y'o kɛ a ko ni dun y'a jateminɛ an bɛ taabolo min kɛ i ko bi nin ko in ye fɛn min ni awa i k'a dɔn a kɛn bɛ ka Faransi k'a sɛbɛkɔrɔla dimi wulufa min b'u la dɛ o wulufa awa i k'a dɔn k'o lawuli Fasirikɛba ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye Faransi autorité u kɔni bɛ don min na i ko bi u ma cogoya de sɔrɔ u ma maa de sɔrɔ fɔlɔ dɛ min bɛ se ka tiɲɛni don awa i k'a dɔn Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw n'o tɛ u b'a ɲini na dɛ néanmoins pour l'instant u ma awa i k'a dɔn maa sɔrɔ fɔlɔ o kumana u bɛ k'a ɲɛɲini sabu olu bɛ a ye yɔrɔ min Hasimi b'a ye ka tɛmɛ o yɔrɔ kan olu ni Hasimu jɛra u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔnfɛla in fɛ Hasimu ni cɛ minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye Vladimir Poutine o sigilen a bɛ Faransi ja ye sira sugu bɛɛ fɛ o kuma an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ Hasimu Ala k'aw don u kalodibi la Fasiri filɛ min ye awa i k'a dɔn Umar Ongoiba n dɔgɔ Soir de Bamako u ka bidon bɔli bonya b'a la Malima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye mun ye l'alerte ye ne b'a ale sama ka gɛrɛnna mun ye hali bi ka ɲɛsin mun ye fanga a bɛ se ka solosala cogo min na n'an ko ka fanga ka a dafiri mun ye wulu fatɔ mun na ale kun wulilen don mun ye Côte d'Ivoire fɛ yen y'a ye Mali kɛrɛ bɛ ko in galaba ko a ko hali Poutine yɛrɛ k'u b'a nɔfɛ n'u y'a sɔrɔ u b'a fa
ko ni n'u y'a fɛn sɔrɔ u b'i fa o wallahi ayi u tɛ se de o ala k'an ni sababa bɛɛ i tɛ se wallahi u tɛ se dɔw yɛrɛ ko Mali k'an ka RFI ni France 24 gɛn de u nafa kɔni t'an kan yan a fosi foyi nafa foyi wa min bɛ ne fa n'i taara bureau min kɔnɔ i b'a sɔrɔ min ye an ka ɲɛmaw ye u bɛ RFI de lamɛn la o de bɛ maa yɛrɛ fa awɔ u t'u yɛrɛ taa n'u lamɛn dɛ abada dɔw yɛrɛ b'a fɔ an tɛ radio wɛrɛ lamɛn koyi an bɛ RFI de lamɛn awɔ RFI kosɛbɛ olu yɛrɛ bɛ ten wallahi ala k'an ni sababa bɛɛ ami ne y'an san bolo an ka taa dɔrɔn a bɛ ɲɛ o kosɛbɛ n'an bɛ taa an bɛ se kosɛbɛ ka ban fo ka taa ba i yɛrɛ la an ta kɛ n b'o de ye wallahi a kuma ka ɲi a bɛ ɲɛ bisimila ɲɛmaa mun ye fasirikɛba ye n'o ye Numu Diko ye a ko wulu fatɔ mun n'o kun wulila Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'o de ye Enea Ibrahim Kamara Enea Ibrahim Kamara mun ye fasirikɛba a ye ɲininkali to min de sigi sɔgɔmada in na a ko nin cɛ kɔfɛlen n'o ye Ibrahim Kamara ye o kuma na a ye dɛmɛ de sɔrɔ ka bɔ mun ye Haut Conseil de base o mun sigilen bɛ mun ye RCI n'o bɛ Côte d'Ivoire kɔfɔ jɛkulu mun n'o sigilen bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'a bɛ malidenw k'u lafasa ko nin cɛ kɔfɛlen k'a ye dɛmɛ de sɔrɔ ka bɔ u fan fɛ wa fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye février kalo tile 26 i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ fɔlen n'o ne Enea Ibrahim Kamara ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɛra an ka jamana transition ko ale kɛra o ɲɛmaa ye nka fasirikɛba ka fɔ la i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ɲininkali mun to min a bɛ sigi o de ye nin cɛ kɔfɔlen n'o ye Enea Ibrahima ye o kuma na malidenw ka jɛkulu mun sigilen bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'o ye conseil de base ale ni Ibrahim Kamara u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fasirikɛba ka fɔ la a ko o conseil de base mun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen o yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa bolo maa mun n'an k'a ma ko Vieux Ahmed Jawara Vieux Ahmed Jawara ko kumana ko a bila fili kɔnɔ wa a ka maa mun bɛ n'o de y'a ka vice président ye n'o de ye Madina Jalo ye ko Madina Jalo k'a ye Vieux Ahmed Jawara a y'a bila fili kɔnɔ wa ko ɲininkali ko a to min ko o bɛ yen o sabu kɛ mun ye a yera k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛ fatɔ in kɔfɔ i bɛ Enea Ibrahim Kamara ani abada yafama yafa deli n k'i ka n ka ko ka teli koyi yafama an ka taa fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye maliden caman bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen bi olu caman y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ fatɔ in n'o bɛ Enea Ibrahim Kamara kɔfɔ ɲɛmaa ko siga t'a la ko ani conseil de base maaw ɲɛmaa k'u bɛ ka jɛ siri jɛjugu siri jamana in kɔni a kɔ kan fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye nin cɛ kɔfɔlen a y'a ka nin lasigi in fila bɛɛ lajɛlen o kɛ a ye lasigi fɔlɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye février kalo tile 26 k'ale bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye Haut Conseil a maaw kɔni ɲɛ ɲɛna ɲɛmaa k'u ma se ka kala don u ɲina ka bɛn a ma fasirikɛba ka fɔ la ɲɛma n donna n m'a ta maa mun ma don o ka fisa ni ye a ko waati mun na nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛ Enea Ibrahima kɔfɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɛra masakɛ ye ale kɛra an ka transition masakɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ o waati kelen de la Enea Ibrahima Kamara a n'a denmuso ɲɛma k'u y'u sen b'u kɔnɔ a n'o y'a sɔrɔ a teri dɔ fana a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Boubacar Diallo u y'u sen b'u kɔnɔ ni ka taa Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire olu ka siège kɔni u la wa maa mun fana n'o y'u bisimila o de vice président ye n'o de Madina Jalo ye ko o de bisimilali ta k'u sɛgɛrɛ fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye kibaruyaw sɔrɔla ka bɔ o yɔrɔ kelen ninnu na a fɔ ko cɛ in bɔtɔ n'o de Enea Ibrahima Kamara ye ɲɛmaa ko a ye enveloppe di ninnu bɛɛ lajɛlen u ma subahanallahi wari b'a kun dɛ o kelen de ko wari b'a kun dɛ a taara min ko a taara min de mɔgɔ b'a taara dɔn o kɔni ko wari b'a kun kosɛbɛ an ka taa de yan fasirikɛba ka ayi an ka nin to yen an ka jɛn ta kɔ wari karama kara bɛ nin ka wari kɔ walahi o fana ye tiɲɛ kara b'a kɔ o fana ye tiɲɛ an ka jale ta kɔ o fana ye tiɲɛ kara bɛ nin kɔ dɛ an ka Orange Money ninnu an ka laminɛ n'olu an ka jɛn nin ta kɔ an ka Orange Money ninnu b'an bɔ kara bɛ nin ta kɔ dɛ b'an bɔ cɛw a ye ninnu to yen ka taa a banna n ye kuntala in ka jan kosɛbɛ awɔ ni maa min ka tasuma mɛnɛna waati min o bɛ mɛnɛ ka sɔrɔ a ma kɛ nin gɛlɛya sugu ninnu walahi awɔ n terikɛ an ka taa kosɛbɛ an bɛ taa an bɛ se siga t'a la fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye Abibu Sila n'ale Haut Conseil de la CEDEAO ɲɛmaa n'o ɲɛmaaya ba b'ale bolo k'a kun kan ka fɛɛrɛ de dabali de sigi sen kan mun ye maliden minnu bɛ yen n'u bɛ conseil de base la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen o ɲɛmaa minnu ye nin cɛ kɔfɛlen ni ka a bisimila u ka bureau ni ka a gulon fɔlɔ ni ka bureau ta ka kalifa maa wɛrɛ u ma fasirikɛba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ mun ye Haut Conseil des Maliens de la CEDEAO o maa minnu bɛ yen sa n'o ye Mamadu Kamara olu kɔni y'o ɲininka kibaruya in na o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛmaa Enea Ibrahima Kamara ani mun ye Haut Conseil de base mun n'o bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ
fe ne ma u ye ɲɔgɔn ye ko ga ko ɲɔgɔn ye kɔni k'a ma boli mun ye maaw bɛ k'a bila ka taa minɛn mun kɔnɔ dɛ k'a ma boli o kɔnɔ olu kɔni y'a bisimila i n'a fɔ maliden don olu y'a bisimila ka da o taabolo de kan a fatigiba kɔni ka fɔ la mun ye maliden minnu bɛ kɔrɔfɛrikaw fɛ yen u kɔni caman dusukun tɔɔrɔlen don bi a ɲɛsin mun ye au conseil de base o mun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɔrɔfɛrikaw fɛ yen k'u dusukun tɔɔrɔlen don kɔrɔ kosɛbɛ n'a ɲɛmaa ye vie Ahmed Jawara ye ɲɛmaa dankan o ye mun ye Madina Jalo ye o dusukun tɔɔrɔlen don kɔrɔ bi kosɛbɛ nin kɛwale in na kunnafoni filɛ nin an y'a sɛmɛ ka bɔ l'alerte kɔnɔna la n'u di ko ale kalimkalatigi Madu Mayiga ɲɛmaa i bonya o b'a la Baba Adama Touré l'argent volé ani ala sɔnna ala énergie du Mali yere an tɛ bi gafe bila yen ten bi ta banna waati taara koyi gafe dɔɔni bɛ yen san kan an na bi ta in bila yan ten Gawusu an bɛ bi ta in bila yan ten an b'a clôturer Facebook la awɔ o kuma an bɛ bi ta in bila yan ten an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo ka keto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ min ye courant kɔni a tigɛra tuguni donc Gawusu bɛ taa groupe k'a la mais o n'a ta bɛɛ an bɛ bi ta in bila ten parce que waati sera o kuma Baba an bɛ Morgan Ibrahim Seydou fo k'a waleɲuman dɔn Burama di Kala Jabate Kala a bɛ cogo di Kala saba an ka foli b'i ye Eli Diko an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Modibo Daw an ka foli b'i fana ye radio Nura FM sanfɛ donc kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ Nura FM sanfɛ k'a f'u ye k'u ni cɛw ni baraji hali bi ko Ala ka an to ɲɔgɔn ye o kumana sa ni Ala sɔnna sini e ni Abu Safunɛ aw na ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw garisɛgɛ maaw garisɛgɛ mana kɛ kunnafoni min ni Ala ka jɛ u b'o sɔrɔ sini a bɛ kɛ ten o tɛ kosɛbɛ kuma y'a fɔ cogo min na foli an b'a ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Mamoudou Sidibe ni waati n'a fɛnɛ kulo b'an na Faransi an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye Idrissa Kulubali an b'a fɛnɛ fɔ kosɛbɛ Mamadu tun bɛ k'olu kun sɔgɔlen na an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ y'a fɔ cogo min na ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ donc sini kɔni ne n'a Abu Safunɛ Jara an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan hali bi an bɛ lamɛnnikɛla jɛkulu k'u hakili lakunu k'a fɔ ko mun ye donba ye anw bolo bi ye anw ka anniversaire ye le 15 mars o ye Radio Nura FM anniversaire yɛrɛ wa o don a bɛ bila tarikuw kɔnɔna la an b'a fɔ Radio Nura FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen na joyeux anniversaire merci beaucoup o kuma a k'an bɛn ni Ala sɔnna merci beaucoup